fanga demba yaw jala bila le tora sisan dongo do kuma kuraw b'u tulo la imso fulufulule a jigi tigɛlen e ka silamɛya la wallahi n'a dɔw nanu cɛ ka kuma na n'i ko k'a ka diinɛ bɛ cogo di dɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye k'i b'a fɔ ko ayi n'i y'a ye k'i b'a fɔ ko sahaba don nka tɛ siran ala ɲɛ muso la dɛ kɛnɛma bɛɛ ko ko maa ɲɛnama don n'i y'a ye a bɛ ka silamɛya fari da a bɛ silamɛya kuma fɔ nka a muso kɔni m'a ka silamɛya dɔn fiyewu ale marali la aw kuma ne bɛ siran dɛ ne bɛ siran i ka kɛnɛ kan silamɛya in ka na kɛ yɛrɛ jira ye awɔ kɛ n'o tɛ maa kɛrɛfɛ mɔgɔw i balima sunw jango i muso n'i ye maa ɲuman ye o de fɔlɔ kan ka dɔn n'i yɛrɛ ye maa jugu ye o de fɔlɔ kan ka dɔn i mana mɛn bɛɛ ko e ka ɲi kɛnɛ ma ne m'a fɔ n'a sɔrɔ i muso ye nkalon da i la dɛ ne ko an ma so yɔrɔ ma fɔlɔ n'an bɛ musow ta ɲɛfɔ don min na y'a dɔn dɔ bɛ bɛɛ bolo ka fɔ bɛɛ sigi bɛ n'i kɔnɔta ye an mana fɛn o fɛn fɔ dɔw e tɛ ne muso dɔn e t'a dɔn wali e tɛ musow dɔn karamɔgɔkɛ an bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔɔnin dɔn ɲɔgɔn na sabu o ye min ye an ka filɛ bɛɛ ka siran ala ɲɛ i ta fa la a ye siran ala ɲɛ an musow la an ye hakɛ kunbaba damadɔw ta nin ye an juma sabanan ye se kɛra hakɛ min ma o tɛ cɛ bɛɛ ko ye o ye furukɛla jamakulu dɔw ko ye an ye wele bila olu ma muso ka hakɛw dɔ ye ka laadiriya ani a balimamuso cɛ ani min bɛ sigila i kunna ni sɔrɔ e ta dan tɛ kelen ma kana hakɛ dɔ bɛ yen o wajibiya bɛ muso ye nka o bɛ muso caman furulaw de kan maa min muso fila b'i kunna wali muso saba b'i kunna wali muso naani b'i kunna o tuma ka laadiriya i muso ni a tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye muso ka hakɛw dɔ ye wajibi bilen o kuma in o tɛ fɛn ye ko mustahabu do ko a kanu bɛ n'a ka di ye i b'a kɛ n'a man di i b'a to i la wajibi do bi nasul Qur'an ni Qur'an ye nasu ye ala min ko an ka seli ala min ko an ka su ala min ko an ka jaga bɔ an cɛsiri bɛ o baaraw fɛ cogo min na o ala kelen in de ko an ka tilen bi nasul Qur'an ni Qur'an ye nasu ye an ka tilen an musow ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar ale kuma ɲɛfɔtɔ y'a dɔn baara dɔw bɛ yen ala y'olu di dɔrɔn i b'i seko k'a la n'i sera k'a kɛ ka dan hakɛ min na alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka hadisɛw bɛ yen sadidu wa qaribu a y'a cɛsiri a fɔra a ka min kɛ a ka surunya la hali n'a ma se k'a kɛ k'a dafa coyi komi ala b'a ɲini cogo min na o kɔrɔ tɛ ko i bɛ dɔ bɔ farida la dɛ o kɔrɔ tɛ k'i bɛ seli fana kɛ jogo saba ye ko ne yɛrɛ seko ye nin de ye ala ko kira yɛrɛ ko k'i ka surunya ko hali n'a ma dafa kuma kan d'o ma kuma kan bɛ ala ye min ɲini fɔlɔ ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih adamaden ka siran ala ɲɛ siranɲɛ lakika yɛrɛ la o de ye i bɛ ala bato bada i t'a kota fiyewu i tɛ ala ka yamaruw kan foyi sɔsɔ i tɛ ala ka dan foyi buruja jɔnni bɛ se o la o de y'a to ko nin fɔra min kɛ sahaba dɔw kasira ale de kɔfɛ ni aya nana fattaqullaha mastata'tum a ye siran ala ɲɛ a seko damajira la i seko bɛɛ kɛ ko in na i mana dɛsɛ ka dan yɔrɔ min na ala bɛ jɔn dɛsɛlen dɔn nka kuma tɛ dɛ an caman b'a fɔ yan ko n sera n da la o y'a sɔrɔ i tɔ ba bɛ kɔ i tɔ min bɛ kɔfɛ ala b'o dɔn innahu alimun bi dhati sudur nin kuma in ne t'a janya n bɛ ala ka kuma fɔ a la ka ala kira ka kuma fɔ a la n'i ye silamɛ ye taa i ka t'i hakili jagabɔ ka d'a kan i mana fɛn o fɛn fɔ yan min tɛ ala kumakan ye min tɛ ala kira kumakan ye sallallahu alaihi wa sallam n'i ye cɛw ɲininka kuma da dɔ b'u bolo
bo foda do soro bo jabi do soro ne ka jabi abbe kono shuto moka abbe ngalui ala ka kuma krefi famada ba'd al-haqq illa ad-dalal mamina alay sradi chewma ku psiga msofuru kateme kelenga nyobe nyobugu ngata kambala ha wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama yado kun yiranna na hake do fana de kolo shilika o yijma yatima dem so mon ni yesu aya yire ko felaw fle aya yi kuma de dam na yatima de ka hake o kakana aya yatima de nga hake furuba fomige asolaka yatima dem so ma ka hake ta kerengere ma ku fada mala o de fara aya indamnena kadaka folo yatima dem so ma be munun bulu marala nadira ema afasa to ya kalfaila wal ma fasara ka kutibulu o do fana ko yatima dem so ma undonyo u jaku ya furute ka soro furuna fulo jonjon ma bo ula wal ma u daire de do mate wal ku dabal ma de do mate ka tonyo aka furuna fulo de so ka hake fatatu e batatu e chetatu e o be dim so rede mana ke mi oyo e na e mindi mima ala oyo e bana yatima dem so maka hake burjalla ka furna fulukula ala yo de kangar da kuma damnena koni asrana ka fo kwatna siga tle yatima dem so mauna ay yatima dem so manu ere toisa che waraw ka ulufuru mso chama fle fan waraw fe فانكحوا ما طاب لكم من النساء من عايفوا لك مسو ورولا منك يتيم ديم سو مامن بابلو لدونا ايولو توي ناسرنا واتنا سغال لا دريا اولو فرنا فلوكولا واتنا سغاتلي ودنا فرلا اياتو مغ وركولو فرو ترونو كهكد دفليسرو وكما اورك فرلك سامسو ورولا ما طاب لكم من جراء مثنى أبسك فلتا وثلاثة أبسك مسو سبتا ورباعة أبسك مسو فرفناني نعلم أكمل داي من السبب دي في بي أقولا والله الذي لا إله غيره كذلك يبين كمي ميكا تشايا أبي كون يرو واجلوي أبي مغو نسو جالي فرسيري كيرو لا وبينيون شوتي كمي كايا لما كاكتلوغي ويان ها ka kuma yelema ka ke sajai ka foni tlunge ka foni sajai ka akeka mso furu kenen nyagarite ko doga flanango kenado olma ko doga sabanango kenado nga akuma nyerere o de foto yiyedi innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl qur'an kuma kan to wi sebe tumina ya don tew ni sokadi mso furu ko kuma folla msoko kuma tew di sokadi nae ikomi mso wera ni sokadi ni cheko kuma yitumena we adama de undla tuwe o de ba to ni kuma mo ba foka ake komi fuike en fait on fait ce fleur wallahi mama ce fleur ni femba ni flananda che afamba a 99% be warde tembulu floy war tembulu wal mabla ro tembulu oda ayo e ka lame ala bina min fo no ye war ko de wal no ya bla ro ko de ha alla me de ala ye min fo ala no ye war ko ye wal man no ye bla ro ko ibini tani bla ala ye sra diminge kasifunani ma akwa in khiftum alla ta'dilu nasrana koni ka foko atna sigatle mso fulani nyonje atna sigatle mso sabani nyonje atna sigatle mso nani nyonje fawahidatan ko eki taddan kilima kana mso fulafu ni ntema la sranka yende ni ala kuma kai amena kan main fo chuko wera wala mini ntekeli amena ka janyo mbulu nga tindete alama musaka ko kuma fo ama fo na bla rotabulu ama fo ni wartabulu akuna tsiga tlindi ale bazie tlini yadi ladria mauma tsiga tlim sofla maralla shereti fui fe kanake ko
akode haramu ya mbe ema ni ala kumakai kabi ma do folo ha ni srana ira don etema jole mbayti ira do ikatlini eteti iya do ikaladri eteti ni tesa ko koroki ka dabla ala ibn fawidi وداتو ناي باركني قراني ناي باركني على مكاني على كرك مكاي والله جي كو چامن چene fle ngo chama mbongo nyina mayala aw mbena dinge chama ngono na ngun dugura qur'ana no fa ngum manza ko kuna joni hakili bi jigi lini yakuk mayere joni hakili bi jigola so flata to illa man rahim allah o jura yere tawna yere iba fo ko ambe sahaba de bebe ka tlamaya chukudo ka tlamaya siro roma bebe chukoya don sikidala bebe ka tlamaya chukoya mami masiga tle muso keleme mami mula abo to sogono ka ta jene yake kenema abo to sogono ka ta kuna wardi kenema o mogo be ladri ala muso flani yonde angon be nyon shutoro ka ta te dron ka ta dron to re tagni kelen dai bi kelem la ni flananta bi folo bla ba bla ka bi sogono itidro kel muallaq ni sabanata be flana bla kuma be muso chama mbale kuna ngam so kelen kilamat tarote musula ba sura do kera dimbati buyi ado were korola tugo tubulu tugo were mafuru yoro soro biyo jango ni mi afuru sakatana diwniso muna musobina alamina otonyo kati musobina alamina osuka shikati ala biye kangarda ye kaba ko damne ko ni ya bi tsika ke kanye wallahi alay min fa ala ya dabla ama fui bode fo solution fui tem so flamara la drian danyana fo ka dabla intane ka kuma ni ala kuma kai fa in khiftum alla ta'dilu fawahida nasrana kwatna sigatli msofla ni yonje aye adan kelema ma fam hali mso kele furuli shara ma wajibi ya kele ko na tekiti do aljina kono ko hali qur'ana ko koni mi adom so furu sere ti fiewere ibina walde ta afui tuko fuiti msona garske bina chendo nan na yoro mina garske ba sura chendo nga ana ma de fendo de bi yena ma rafuno ko daruriyat fe yena ma te nyako yena ma te nyenni ngo shero te bulu tam sublan etika ali kemedi sogoma tam sublan wali halle kibina msufuru hala afuruna fulo yere ko be yena boni fe foiti wa ala ko mo fana kasabali yana ala ka boda kuyi ko sika msufu kasabali yana ala ka no ya kuyi ko msufu hala istisnaiya munumbi nambu laka ala kirati sallallahu alaihi wasallam ka fakira ma furu mama kan nga fin bulla ngey wala ya furama ni qur'ana ayay ete ko into jendo de ante ko into jendo ala kredi mantu ka nyem goy odu bitul mal bislam yala odu wa ko into nyena bora tugomina dalude fora don ko abajira qur'ana sira kabla furna fulo nona nga chemina mso imara tugodi sa ko to bi ni ba sukola la Allah anyo nyedo amu nyedo ku ingoni to ka ngasurai la Allah obsega keo absega ken no yabe mso yere nga bu furu da made yini ngobe no yabe mso la ngam so inta yake ku da mai ay rabsega chedde me ka dunta al muslimuna ala shurutihi ay rabsega chedde me yani no ya ka kece angana shinga ku
suma nyomati ko munu nantu to nyedo kumai ani garske ay furuke ab garske bija mba deme ni o kuma o te nyon ko kari ni ate yere de ti se iba fe ka karabadi sheda ko ay ya kliski ibina dude jo mado de duri bina bla eka to kuma ya kliski akofe na tugo te fieu ala kafsa mandi ya nyana fle ano ikele talio e flata e sabata e nanita e kalladriya baliya dalui ko sete e acha manda dalui ode parce que tna sega ni fe ndu flama o ma ebita dikelema ne odo e kunda to kelema folo etna sega u fla dunta o ma ebe flata e bi kelende dunta kelemba ere parce que do tay wera diskumbi mi mu diskum kono bode walea men de fe mode sangorata do tay na do tay setale seta ya yi kunkari akola kuma abe seni min ba ya bo ben keleba ere shera ko ne kangar min da wayni ambe ko onge shera kangar min da ayi ko ni miya do itna siga tle ki ta to kelema hal nu yelalila hal nu ko kiye chegona koroke hal nu ko ki ko msoti kuna karo ni mbebu fambe ya msogelindi msokondo mu msogelindi ko ne chegona koroke ambe to fa tika chegona koroke lai akafsa ika aljina ko nyamini kodo kafsa kodo ede wallahi ni ya dan ko msoko bi se kungoma lahara hali mso ndaka ta lahara kafsa msoko ki se kungoma mate fuye lahara mi se kungoma fika miri ko halle kunga jien ko kando jiena ya ngamo ta famde ni akko kanu dona mina wuli ka temeti imugo tella diria ko kumaina ni mi bugune ni nzoro obishinga aketi amago tella diria ko kumaina muso dumbe kashila shu ube kashila tli do rebo bod dugu do la dro kata dugu erela aflana taw dugu lay ka do ville to dugu doy nay imbe banve amunu to bishinga ta do furu siri yoro do layti doy na de umba koy ko omeni toyoni mununa sokono toyoni nunde o baada madidi halaki mo ngina ma mo nyeti halaki kuna nga kunde flegi ibi joni muso jobi muso chama vurlaw ko na muso dot ke kashishuka kashitli illa man rahim Allah kafi bi muso fla jo muso fla be chekelinguna sababe chekelinguna nani be chekelinguna ku sababbe unani be uflabbe ko alhamdulillah chena kari kwani abonga hake dafa basi ku beke la driala eo yeka kwambe ubuna ninjabi ukono bashire ko muso kwani ko muso de cheka la dria fo abafo aforo de bi okay aforo bi eka la dria foro be muso nay ngalo dayna fana o be don ngandai a chede kacha katama ngalo e kana gangodo anya te nyona ya kana kangodo ko nuyo so ka toyoni mi bem so ka so chama mfurukula kana kangodo benye ba wani fleni galaw ma chinyona dro madawla ani mire mena sigila de ode amwola mama go sale macham bi do dumi ngono bi kiba so dum soroba halibi o sembe kula halibi jate boka halibi buya boka halibi o dala kuma bi bu fi du kono manjango yi jamaat soroba lama Allahu akbar la ya ngani jamana ni soroba kaya fama ko toroba dogoya te ko angani jamana ni toroba yo ko chama ya ala kula alhamdulillah ala ko ngana wi
ni ɲumanya do ni nafakati do ni nafila seli do ni nafila sun do u sera ka dɔ kɛ nin bɛɛ la nka min ye ka tile u musokɔrɔba n'u muso ni ncini ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛyara cɛkɔrɔba caman ma an fɛ dɛ jango cɛkɔrɔba muso furusirilaw n tɛ cɛkɔrɔba nɛni ye koyi a to an ka kuma tile ɲɔgɔn ye yàrá cɛkɔrɔba dɔw mana furusiri kɛ olu yɛrɛ bolo furusiri o y'a dama fɛn wɛrɛ ye i ye min furu a ɲini o y'a dama ko ye olu mara cogo tɛ kelen ye nkalon bi da a bɛɛ ka kan fo n'a sɔrɔ a bɛnna ko dɔ la muso furutɔ ni n'a bɛnna ko dɔ kan ne kɔni b'i furu siri nka ne tɛ se ka na bɔ i ye ni dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ fila tɛ dɛ ne tɛ se ka na i fɛ yen ni tilefɛla tɛ dɛ ne tɛ se ka na i fɛ yen ni dɔgɔkun kɔnɔ nin siɲɛ hakɛ in tɛ ni a bɛnna o kan muso ko n bɛ sɔn furu ma o kan n kan d'o ma alimuslimuna ala shurutihim dɔnniba caman sɔnna o ma n'o kɛra furu sharti nka n'i taara bɔ muso nɔfɛ k'a furu ten hali ni musokɔrɔba san 70 don ani san 20 min b'i kunna ye a n'o bɛɛ ka kan hakɛ la n'i tɛ se ka laadiriya a to yen ne kɔni y'a furu a ka se ka seli n tɔgɔ la jɔnni y'a f'e ye komi a bɛ seli ma tɔgɔ la nkalonfin ni min cɛ sara u bɛ wuli kɛlɛ ko f'a ka seli ale tɔgɔ la jɔnni y'a f'i ye komi a bɛ seli ma tɔgɔ la bɛɛ bɛ seli a yɛrɛ de tɔgɔ la cɛ fara muso kan cɛ bɛ seli a tɔgɔ la muso yɛrɛ bɛ seli a yɛrɛ tɔgɔ la nka ka t'i daga don muso da la a ɲɛ tɛ da i kan i tɛ dɔrɔmɛ d'a ma fo ka to ka taa munumunu ye ten kuma kelen na anw bɛ nin tɔn ni walew de kan k'a kɛ wali muso fila bɛ ye o ye i sɔɔri bɛ kelen ka so kɔnɔ gwa b'o la o e b'o fɛ yen gwa t'o la o e b'o fɛ yen hali minnu y'u musow tila ka kelen bila du kelen kɔnɔ ka kelen bila du kelen kɔnɔ o dɔw ta ye olu b'a k'u bɛ jan da ala la u b'o bɔ baarakɛyɔrɔ la u b'u tile ka taa fan dɔ in fɛ n'u b'a kɛ ko n bɛ taa musokɔrɔba lajɛ wali ko n bɛ taa denmisɛnninw lajɛ bon vraiment ye ne fana ye ne ka duba ye koyi n ka fɛn bɛɛ bɛ yen musokɔrɔba bɛ yen ni e tun ye tiɲɛtigi ye e tun ka taa musokɔrɔba lajɛ musokɔrɔba ka sokɔnɔ dayanfan fɛ ka foli d'o ma ye k'i kansa ma dukɔnɔma tɔw ma assalamu alaikum ne kun n'an bɛ musokɔrɔba lajɛ n datɔ ye e b'a kɛ ten a tɛ kɛ ten o a ye taa fiqhu kitabu filɛ nin ko in dɔnnibaw y'a perepere latigɛ komi seliji farida n'a sunaw fɔlen don cogo min na muso fila marali kiiri de ɲɛfɔ n bɛ o cogo in na n'i to i muso kelen fɛ yen ka don tɔ kelen dɔ fɛ yen adamadenya mago dɔ la i na ci dɔ fɔ k'i t'an b'o la ko nka n'a kuntala janyana ko hakili bɛ sɔn a ma ko bɛ se ka kɛ nin furancɛ in kɔnɔ n tɛna fɔ ka tɛmɛ o kan o kɔrɔ ye k'i b'o don juru sara tigi ye i donna gasi la i y'a ka su suɲɛ i y'a ka don suɲɛ i kan ka juru sara jɔnni mago bɛ nin na i bɛ tile kudayi i y'o ye i bɛ fan dɔ in fɛ i y'o ye i bɛ fan dɔ in fɛ anw yɛrɛ mago t'o kiiri yɛrɛ la kiiri yɛrɛ t'anw bolo nin ko in na illa man rahimallah kiiri t'an bolo a la mɔgɔw kɔni b'u yɛrɛ ye ten dɔrɔn muso tɛ se ka kuma i ma a fɔ yɔrɔ t'a bolo walima a bɛ maloya k'a fɔ parce que fɛn minnu don u fɔli de ka gɛlɛn hali wajuli la nin kan ka fɔ cogo minnu na o tɛ nin ye o nka a fɔli de ka gɛlɛn fɛn min fɔ ka ko hali wajuli la o jala fɔ ka di jango muso minnu balikuyara dɔɔni u denkɔrɔbaw bɛ yen a balimadenw bɛ so kɔnɔ n'a nana nin kumaw daminɛ dusukasi kuma tɛ se ka dogo a laban a bɛna bɔ kɛnɛ ma kɛlɛ i n'a fɔra i denmuso baliku sigilen filɛ i denkɛ kamalenkɔrɔbani sigilen filɛ k'e ni cɛ bɛ kɛlɛ la k'a kɛra di k'a kun kan ka siya k'a ma sɔn ka siya a ɲɛfɔ ka di yan o cɛkɔrɔba fagunen de ka ca an fɛ yan ɔnkɛ o cɛkɔrɔba fagunen de ka ca min ta ye jan ye dɔw ta ye u bɛ fɛɛlɛninw tigɛ ka ban ka lafiya dɔw ta ye kɛnɛ kan jaraki ye n datɔ ye de n'i bɛ min kɛ o kɛ i ka kuma ka ca kojugu bi ye bila yan bi ye bila yan n k'e de nana n'a ye a fɔ bi y'a bila yan aqulu qawli hada
وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بكيكا مسوكا حكت تريكي kwa korombe eka korai gega korai kusubere ala ka klimanda mako bana ala yemin fo kuina koni keshe adabla wallahi ni leche atobe ko yoro wajuli ni leche de fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan na don kwatna siga kle amsoni yonje ayata dan kelema tamado we dansa go koina bide do we dansa yum soton yo fuga satan ne kuma indam ne me ta ya fairi msofi ika kuinze ga chugula shere minfo shere la dre nyini sa femununa ani la dre na make komi machama munu madu ala folo aya datukura n'olu ka kuma ye nga munu ndo mbeka ba eta fɔ ko ne tɛ se ka ladiriya kuma mi kelen bila an m'o fɔ ma ye dɛ sisan sa ladiriya bɛ wajibiya ka sa di awɔ e kɔni an bɛ marito de ta sa nɛgɛ ngɔlɔli ka a susu ka tile do kɔmɔna bɛ bɔ kɔmɔna tɛ dɛ awɔ bamanan dalenkɔrɔ ye o tuma na k'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ a ye an siran ne bɛ taa kelen bila fɛn ti bila dɛ sisan sa e min da b'i kunna ka kɔrɔ wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun o tuma na an bɛ tuubi sa de ka sigi Ala ma ka ko k'a cogo la o tuma ladiriya ɲini bɛ ka se hakɛ min na ni Ala kira kumakanw ye sallallahu alaihi wasallam ani kira yɛrɛ ye musow caman mara a yɛrɛ kunna an dama kalama a y'u mara cogo di waati nataw la an da bɛna se o ma fana an ka dɔn ko in de an ka taa fɛ yake ɲɔ bɛ ɲɔbugu n ka takan b'a la dɛ n'i y'a di i tɛ se ka ko k'a cogo la i sen bɔ a la anw n'u ɲɛ bɛ min na bi a fanba tigɛ ka k'a cogo la dɛ nka nin kuma in na an bɛna s'a ma ɲɛfɛ muso minnu fana fara n bɛ cɛ ka tɔɲɔni dili don yadɔ n'i ye muso dɔ tɔɲɔtɔ ye dɔrɔn i bɛ dɔ de kɛ ka dɔ tɔɲɔ o tɛ wa ka nin ka hakɛ bɔsi k'a di nin ma o tɛ wa musow a mana a kun kɔmi walada in na cogo o cogo a fana ka janto o yɔrɔ la dɛ muso o muso bɛ fara cɛ ka tɔɲɔni na wali hakɛ buruja la e kale k'a don f'a ka fɔ ko ne de y'a minɛ kari la f'a ka fɔ ko nin y'a dɔgɔkun kelen ye a bɛ ne fɛ yan a tɛ taa yɔrɔ la muso wɛrɛw dun b'a bolo o de ye ka kunkɔrɔta ye o de ye ka kunnawolo ye o de ye ka garandamuya ye o de ye ka a tɔgɔ ye di ŋanaya ye lahara ni cɛ minɛna i yɛrɛ bɛ minɛ dɛ cɛ a bɛ minɛ ladiribaliya la tilenbaliya a bɛ minɛ o la e bɛ minɛ a dɛmɛni na wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan wallahi muso sɛbɛ b'a cɛ dɛmɛ ka tilen ni muso yɛrɛ farala cɛ o cɛ ka k'i dɛmɛ ladiriya la o y'a ko ɲɛnen ye ala ka hakiliman d'an ma ala k'an balo silamɛya tiɲɛ ala k'an fatu limaniya datugu ala ka laban ɲuman di a ma nin ko in ya rabbi ala k'a ɲɛ an bolo اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.